Cherifla flebaw ambi awfoka walimbando an fleba munun bi Mali kono Mali koka anga foli ananga walimbando bi di bela jelema ala foli koka tanuka walimbando ambe foli krenkrenen di anga swabu nyuma ma ananga choroba nyuma a Sayyidi Sharif Usman Madan Haidra choroba nyuma amba foka walimbando ka do kai ka do nyina fe ka nyini ala fe ala ka shidama ala ka kenya dama anaka demba bela jeli o temenen ko mbadiw an fleba munun bi Mali kono mi segi kokura ka fu dante foli mina yani anga ndado anga question kono ka fo ambi Ousmane Traoré Sisawane OTS ale ka butiki bilibili badi mbadiw ambi o kono bi butiki bilibili ba mi fle daba nani na imebulu touré la mbadiw ambi o butiki ngono bi Ousmane Traoré OTS Sisawane ayere dagambe ni butiki ne konoya mbadiw akembe ka berew da ka mino kuna songo damatimi jala électronique mine fefebe mbalake mbalamso kebo don nimbe kurama fara batterie ka nimbe dafale mi soro OTS ka butiki bawla minda do ala wala ni doni ka kala ka damne panona jango anga bursu kono yoro hali duguba kono ya haka ja mamunu ba fe ka pano do ikasu pano kula ika lafiya soro ika farifoni soro ika nisonja soro ngara mo wuli ka se Ousmane ka butiki wula ibi pano marki OTS iba soro ya pano munu no garantilendo pano munu ni uglalendo ku lasako pano munu vana nu be sanchaman ki bolo ila fiale mbadiw ni bedda falembe soro Ousmane Traoré ka butiki wula iminificateur bien immunificateur munu ni ubi wele immunificateur chargeable ngara mo hanni courant kala marki OTS do immunificateur munu metemenu ka baray ubi siga eri woro eri duru eri wolum vlake ki fie ki lafia immunificateur ubia a courant man bia a batterie man bia a chargeable fana bia ventilateur fana bia marki OTS do ventilateur chargeable fana bien ventilateur munu ni courant kela utu ka bara jo ubisinga eri duru eri woro ke ka ilafia sabla na fola chargeable ode ka to courant na bi charger de ni courant kela batterie mimba kono bitemena ka baray mbade frigo bia marki OTS frigo munu u courant man fara batterie ma ka frigo garantie lo frigo munu ni imogo bi a glace mauna ni bebia imogo bi a kasuma dana a bela jeli bia marki OTS télévision fana bia marki OTS do télévision munu fana ni ubi sanchama fibi nyina ko ubi lafia ni bebi Ousmane Traoré ka butiki wula Ousmane Traoré ka butiki bilibili banani babulu butiki folo ni bi bo contrôle ni sané ka srakele fe yani kana ibi teme doafie la doni yani ka senyare la kaburu do ma itiso ma de ni teme na pharmacie la doni dro ibi carré do teme ibi Ousmane Traoré OTS ka butiki bilibili badi iba tongone soroy ngara mo saramba la kolo do ni do na butiki ngono imogo bi fen fena électronique minawuna imogo bi fen fena batterie minawuna ni bed dashimbe cheka filita ba ni do na ibi sako soro ngara mo no ka jaima ni dona doafie bakono e kana dabanani na bani anga imamu bala kare ale ka kare kono OTS ka butiki bilibili ba flabe adwanu be marki OTS drone be ngara mo ni dona butiki kelon ngono bi lafia soro no beka jaima ni ba fe nyeka da Ousmane Traoré yere ka butiki kono ya na dabanani kelena e ka nyingal ke imebulu touré la bimi kana ma nyinga ko plaki ulaje kana imana semene plaki minza fe ko OTS do kare ni ngono dron ibina butiki bilibili bade minda la le soro électronique minawna akurama fara batterie manka OTS dagambe ni nana ibi sako soro wo ibi lafia soro ampulu chargeable ni bebia mbadi wambe do ke OTS Ousmane Traoré Sisawane alaka sukuja alaka gaska nyimanda nama mbade OTS ko fe anga sponsor to munumbe amanda magawla kateme ka dabne te zaharawla te wala samala nyo tekele mi fana bi yetimina bekre fe odi te zaharaw ye fana dasimbe suku kona te zaharaw ko fe kafe Niger fana bi
kafe Niger kɔfɛ Jidaka fana be nun bɛ an dɛmɛbaw ye an bɛ foli d'u ma nka an bɛ électronique sisawane ka kɛnɛ ka bi n'o de OTS ye n'Ala sɔnna ma n badenw maa caman b'a dɔn ka ban sabula mɔgɔw nana lajɛ mɔgɔw nana sɔrɔ minɛnw bɛ cogo min na a ma se bilen an ka yani kuma wɛrɛ fɔ min tɛ nin si ye bilen sabula n'i nana i bɛna fɛn sɔrɔ yan fɛn min an da ma se ka se fɛn minnu ma o tuma na OTS Suma Tarawele Sisawane an bɛ dugawu kɛ Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman n'u bɛɛ lajɛlen ma ɲininkali damadɔni b'an bolo an ka ɲininkali kɔrɔw bɛ yen an da tɛ s'u ma bi ɲininkali kɔrɔw ye ɲininkali jumɛn ye an ko nin ye cɛ dɔ ye ni minɔgɔ b'a la a tɛ kasi nka n'a ye ji min k'a kɔnɔ fɛ a bɛ kasi ko a da ka fara o ye cɛ jumɛn ye an tɛ se o ɲininkali ma bi ani bagan dɔ bɛ yen a tɛ duman dɔn an tɛ se o ma bi ɲininkali kelen min b'an bolo bi o de ye tuma jumɛn na fali kasikan bɛ seli tiɲɛ tuma jumɛn na fali kasikan a bɛ seli tiɲɛ k'a fara ɲininkali wɛrɛw kan na Ala sɔnna a ma bi n badenw an bɛna baara kɛ ni o de ye bi karamɔgɔ Fanɛ an ka tɛmɛ ni baara ye inshallah. N karamɔgɔ i ni ce. N ce. N ɲɛ dɔn basi foyi t'i la. Alhamdulillah basi. An bɛ OTS ka butiki belebeleba de kɔnɔ yan n'i gɛnna min ka d'i ye i b'i bolo ɲɛsin o ma o bɛ d'i ma. N ɲɛ dɔn ko nin ka d'i ye. O ka di n ye. An silamɛ damaw don o tɛ tiɲɛ ye de. Ne ko kira denw ye joli ye. Kira denw tiɲɛna n tɛ se k'o jaabi tan dɔn. I kɔni ye silamɛ ye. N ye silamɛ ye. Nka cuni kan n'o tɛ i b'a dɔn. Wala n'o tɛ hakilila jagabɔ n'i y'o kɛ kɔfɛ peut-être nin bɛ se k'a sɔrɔ nka tunga an bɛ tila k'a ɲɛnabɔ. Cɛw ka bɛn. Babani ko ko Babani dɔnkilidala ye a ko ko tunga ka di ale ye dɛ. O ɲɛna. A ka yɛlɛ ninnu. Nkɔrɔ merci. N y'o yɔrɔ sɔrɔ dɛ. Nkɔrɔ i ni ce. Awa hɛrɛ bɛ. N ɲɛ dɔn basi foyi t'i la. Hɛrɛ dɔrɔn. Min ɲininka n'i gɛnna nin de OTS ka lampadaire ye automatique don. N b'a d'i ma fufala k'i n'i gɛnna la a ka di ye kɔni. A ka di n ye kojugu n'i y'a sɔrɔ sisan yɛrɛ ka di n ye. N ɲɛ dɔn an silamɛ damaw don. Siga t'o la. Ne ko kira denw ye joli ye de. Kira denw wa 13. Kira denw ye 13 o tuma na dɔ yela kɔfɛ a. N kɔrɔ kan bɛn o tɛ koyi. Joli don. N terikɛ i ni ce. N ce. N ɲɛ dɔn basi foyi t'i la. Alhamdulillah. Min ɲininka ye dɔɔnin don. OTS min tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da nin y'a ka lampadaire ye. Marqué OTS ni gɛnna b'a d'i ma nin ka di ye. Nin ka di n ye kosɛbɛ. N ɲɛ dɔn an silamɛ damaw don. Ayi an silamɛ damaw don. Ni tuma jumɛn na fali kasikan bɛ seli tiɲɛ fali kasikan bɛ seli tiɲɛ tuma jumɛn na. Fajiri. Mun y'a kɛ fajiri ye. Fajiri o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ sunɔgɔ la kɛ. O tuma n'a kasila mɔgɔ bɛ wuli yan ko a bɛ seli de tiɲɛ tuma jumɛn na fali kasikan bɛ seli tiɲɛ tuma jumɛn na. Seli tiɲɛ. N'o kɛ seli kɛ kuma kɛ. Cɛw kan bɛn. Mɔrɔkɛ i ni ce. N ce. Basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ n na. N b'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ OTS ka lampadaire d'i ma i delila ka dɔ sɔrɔ nin na. Cɛ la ne delila ka dɔ sɔrɔ. N'i gɛnna n b'a d'i ma o ka di ye kɔni. A ka di ne ye kojugu. I ye min sɔrɔ o bɛ cogo di. Donc a yeli ka ɲi. Tuma jumɛn na fali kasikan bɛ seli tiɲɛ. Fali kasikan bɛ seli tiɲɛ. Tuma jumɛn na. Seli fana. Cɛw kan bɛn. N terikɛ i ni ce. An b'an ce. N ɲɛ dɔn basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ lampadaire marqué OTS d'i ma o ka di ye. O ka di yan. N ɲɛ dɔn an silamɛ damaw don. Awɔ. Ne ko kira denw ye joli ye. Kira denw. Cɛw kan bɛn. N terikɛ i ni ce. N b'an ce. N ɲɛ dɔn basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ OTS ka lampadaire d'i ma o ka di ye. O ka di n ye kosɛbɛ. An ko tuma jumɛn na fali kasikan bɛ seli tiɲɛ. Fali kasikan ka seli tiɲɛ. Tuma jumɛn na. Fajiri. Fajiri kan bɛn kan b'u fo. N terikɛ i ni ce. A b'an ce. N ɲɛ dɔn basi t'i la kɔni. Alhamdulillah ne bɛ Ala tanu. N b'a fɛ ka lampadaire marqué OTS d'i ma n karamɔgɔ nin fulama Damo nisɔndiya la. N'o dan foyi t'o la ka fara Cherifla fana yeli kan o fana ka di n ye kosɛbɛ. I ɲɛ bɛ da o kan o. Ni Ala sɔnna ma. N karamɔgɔ. An silamɛ damaw don de. N y'a dɔn an silamɛ damaw kɔni don. Ayi a kana se k'o la fiyewu an silamɛ damaw yɛrɛ de don. Ne ko kira denw ye joli ye de. Bon kira denw ye 11. 11. Kana se k'o la dɛ. N terikɛ kan bɛn. A denw kɔni an ye mun mɛn Ala kɔni ko 11. E y'o mɛn karamɔgɔ jumɛn da. Ko k'a bɛɛ fɔ dɔrɔn fo 1. Ne y'an ba Fatumata a ye mun mɛn dɛ. N terikɛ kan bɛn. Makɔrɔ ni ce. A b'an ce. N ɲɛ dɔn basi foyi tɛ e la. Ala tanu alhamdulillah. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna. I denkɛ bɛ lampadaire d'i ma o ye soma sama ɲuman ye. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Nin fulama Damo nisɔndiya la. Dan foyi t'o nisɔndiya. N ɲɛ dɔn an kɔni bɛ OTS fo la sa o. Usumani denmisɛnnin sɛbɛnba don. A ɲɛna. Ne ko tuma jumɛn na fali kasikan bɛ seli tiɲɛ.
tuma jumɛn na fali kasi ka miseli tiɲɛ Yalla t'o dɔn. a tuni ka baba n'o tɛ I b'a dɔn ala ka si d'i ma ha kan bɛn merci Ngoro I ko wuli I ni ce ça va n ɲɛ dɔn baasi t'i la alhamdulillah mala n b'a fɛ ka lampadaire d'i ma marqué hôtesse a n'a panneau bɛɛ automatique don hôtesse ta don ni hôtesse tɛ n tɛ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ a bi mɛnna a yɛrɛ ma su ma ko dugu ma jɛ a bi sa a yɛrɛ ma n b'a d'i ma a ka di ye kosɛbɛ ni n ka di ye kojugu a ka di n ye kosɛbɛ an silamɛ damaw don o tɛ tiɲɛ ye de awɔ o don kira denw ye joli n t'o dɔn tuma jumɛn na fali kasi ka miseli cɛ fɔ ne kɔni fayiri wagati ye dɛ mun y'o kɛ fajiri bon ne kɔni y'a ko de cɛw tɛ ka bɛn a ce Wance. basi foyi t'i la Ngoro Basi foyi tɛ na. n b'a fɛ ka lampadaire d'i ma marqué hôtesse a n'a panneau bɛɛ ni n ka di ye A ka di n ye. nin sɔrɔli ka di ye A ka di n ye. an ko tuma jumɛn na fali kasi ka miseli cɛ Seli fana. seli fana ni fali kasila seli fana seli tɛ kɛ bilen ya A bɛ seli cɛ. a b'a tiɲɛ di n kɔrɔkɛ o tɛ koyi ka taa ɲɛɲini ka bɛn a ce B'an cɛ. n terikɛ basi t'i la Baasi foyi tɛ. n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ lampadaire in d'i ma ni ko tɛ yen A ko bɛ ni ka di ye n ka di n trop. an ko tuma jumɛn na fali kasi ka miseli cɛ Bon tiɲɛ yɛrɛ n t'o dɔn. kan bɛn ka mun fɔ han merci n terikɛ i ni ce n b'an cɛ n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la baasi foyi tɛ n na nin minɛ n b'a dɔn e b'i taa n'a ye n'i gɛnna n b'a n'a panneau bɛɛ d'i ma marqué hôtesse ni ka di ye nin ka di n ye trop an silamɛ damaw don o tɛ tiɲɛ ye de o don ne ko ala kira kɛla ciden ye k'a si to san joli la a kɛla kira ye k'a si to san joli la k'a si to san 40 ani san 3 san 40 ani san 3 dɔnni jɛ ka bɛn merci an ce A b'an cɛ. n ɲɛ dɔn basi foyi t'i la Non basi foyi tɛ. n b'a fɛ ka lampadaire marqué hôtesse d'i ma nin ko bɛ yen Kosɛbɛ. e yɛrɛ bɛ hôtesse si dɔn basi kɔni t'i la Basi foyi tɛ na. an silamɛ damaw don o tɛ tiɲɛ fali kasikan a bɛ seli tiɲɛ tuma jumɛn O tɛna kɛ fitiri ye. a fitirima yɔrɔ ye jumɛn ye Fitiri komi fitiri fana ka teli ne fali taara kasi fitiri waati lala a bɛ seli kulokan ɲagami mɔgɔ bolo han. n kɔrɔ o tɛ ka bɛn O tɛ. ka mun fɔ n kɔrɔ ni ce A b'an cɛ. lampadaire sɔrɔlen i fɛ marqué hôtesse a n'a panneau fufalaki danbo nisɔndiya la A ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. n'i ye nin d'i ma fufalaki a ka di ye A ka di n ye. an silamɛ damaw don o tɛ tiɲɛ ye O ye tiɲɛ ye. ne ko kira denw ye joli ye Karamɔgɔ. Kuma y'a sɔrɔ ye. kuma y'i sɔrɔ ye o tuma kuma tun y'i sɔrɔ min Karamɔgɔ n t'o da dɔn. n kɔrɔ kan bɛn n b'a dɔn i b'a dɔn a cuni ka di o kan bɛn han ok n terikɛ i ni ce man tɛ n ɲɛ dɔn basi t'i la bayi foyi tɛ na an m'a dabɔ fɛn wɛrɛ kama min ɲininka n'i gɛnna n bɛ hôtesse ka lampadaire d'i ma nin ka di ye a ka di n ye an ko tuma jumɛn na fali kasi ka miseli tiɲɛ seli fana a seli fana ma yɔrɔ n taa n'a foro la n'i y'a jigin a jigin ka bɔ a kan k'i bɛ seli n'i ko ala akbaru n'a tulo la i bɛ seli tiɲɛ seli bɛ tiɲɛ n'a kulela dɔrɔn seli bɛ tiɲɛ i tila ka segin a kan n'i taara n'a ye foro la n taara foro la ka jigin ka bɔ a sanfɛ n'i taara n'a ye foro la ka jigin ka bɔ a sanfɛ n'i bɛ seli la n'a kulela n'i ko ala akbaru n'a tulo la seli bɛ tiɲɛ cɛw e m'a walawala ka ɲɛ dɔɔni kan bɛn han o tɛ dɔɔni n terikɛ i ni ce n tɛ i ni ce maa n tɛ n ɲɛ dɔn basi t'i la baasi foyi tɛ lampadaire n'a panneau ka d'i ma fufalaki danbo nisɔndiya la oui o ka di ye kɔni kosɛbɛ an silamɛ damaw don o tɛ tiɲɛ ye oui ne ko kira denw ye joli ye patron n ma sɔn n tɛna s'o kɛ a b'a dɔn a cunna ka di n terikɛ i ni ce n ɲɛ dɔn basi t'i la n b'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ hôtesse ka lampadaire dɔ d'i ma marqué hôtesse o ka di ye awɔ ka di nin n'a panneau bɛɛ sɔrɔli i fɛ danbo nisɔndiya la wayi an silamɛ damaw don o tɛ tiɲɛ ye n yɛrɛ e kɔni ye silamɛ ye wayi kira denw ye joli ye kira 300 ni kira 13 ko a denw ye joli ye a denw a denw a 13 13 a denw ye 13 ye n kɔrɔ wala taa ɲɛɲini a cunni kaw n'o tɛ i b'a dɔn kan bɛn han merci
ngoro ni ce mante nya do bashi foiti la bas foiti mba fe ka lampadaire marqué hôtesse dima abejan ana pano be nya do kon kadi ko jugu tuma jumɛn na fali kasika miseli cɛ a Cherifla ne to do goro oh toi ka ve baba ni ce amba nche nya do bashi tila bashi tina mala tanu mba fe ka lampadaire na a pano be dima marqué hôtesse ala ko don garsiga la ni ngadi ni kojugu yere de nya do ansla damawdo okay ambe islamé kira dew ye joli de wonula na iti nyame ku to afoya musuma ni chema musuma nani chema saba u to afoya seko ndu to don otmana baba e tebena krefe don ikoni da koni sorosa nga to balila kambe ha merci bien ngora ni che nya do bashitila basi weratina ne bina lampadaire marqué hôtesse ana pano be dima ni ngadi akadi ango tuma jumena fali kasika miseli che fali kasika miseli che kuma jumena fajiri dafa fajiri da roj me fajiri dafa ke otma na kasla fajiri rafa doro fajiri te célébrer abiseli o nga ba tnya to di fajiri rafa aba ci sabe abe mugo to lokor la toro ngoro achuni ga no te ba sidon kambe ha i ba soro o me ba site ansla me dama do titien wo tien kira dew ni joli kira dew kononton kira dew ye kononton kononton do ngoro wala etma ya je ko kambe ka do re di anga tuta merci beaucoup ndarga ni ce ma ni ce ka nya do bashitila bashitena mbi nyini gani gena me hôtesse ka lampadaire dima awo o kadi kon o kadi ko jugu ni na pano ben soro li da moni sonjala ko ne o kama ko fali kasika be seli chien kuma jmena bon che min fo fali kasika be seli chien fajiri fe otma na kasla doro fajiri te seli ble ado la be almam ga sura nyami ne o na kasla msiri ko fa almam ga sura nyami ado la ngoro otekui achuni gao no te ba shido ta nyeni kambe ha ai ni abane piu merci abana piu ngoro ni che ama nte nyado bashi foitila no bashi foitena mi nyininga ni gena mi hôtesse kan lampadaire na pano be dima o kadi ne ko sebe ni so ma sama mayne ko sebe ansla me dama do ti nyede awu tienre ni ko kira de joli binani ankele ala kira dew ye binani ankele e ka kuma yake sabula on be ba modem srafe nga itebena krefe doni cew kambe ha ndarga ni ce avance nyedo bashitila bash foyden idwani do mba fe ka lampadaire na pano be dima marqué hôtesse Ousmane Traoré taro ibashi don ma don ni lampadaire soroli ife fufala ki hôtesse akadi toro wala tuma jume na fali kasika miseli cien o farida fajirida ngoro teo kambe ha merci makoro iniche manche nyedo bashitela bashi foiti idenge ba fe ka lampadaire dima hôtesse marqué hôtesse non kayine nin kayin ko sebe nin kadiye ko sebe mba na pano be dima obe jaye yoro ansla me damawdo mba fe ka kira dew ne dadon kramo ne ka kalama soma mba do achuni ga no te ba shidon achuni ka no te ba do ngande wala no te ba do ni wala tan tuma jume na fali kasika miseli cien fayri a fajiri mawro jume makoro o ba soro mo be fayri seli law o na kashila do mi fajiri dabla ide o tsaka fali be seka seli dabla o ka bi seli cien di fali seka seli cien akashika yo te seli cien wa ni kitibe de fali kasika miseli cien ro do la tuma jume na ni fali kasila do atiga seli bisinga a seli de bisinga cien di seli bi cien tuma jumena fali kasika mi seli de tien a wati ube a wati jumena bike karamo ne todo chuni kawo no te ba sidon makoro ala ka sidima ala ka nyemi la ha kambe e ba sidon kambe merci a chuni kade ini che alche amanje nyedo ba chitela malata idwani ba fe ka lampadaire na pano be dima kadi ne asaro ninga die ko jugu doni tuma jumena fali kasika mi seli tien wati jumena ne todo o itikira de da foi kira de Wolovlam. Et tout toi foi Ibrahim Ele
Qasim. Fila. Abdallah. Saba. Fatima. Nani. Zainab. Duru. Umu Kulsum. Woro. Urukia. Wolofla. Ay tegere dasa kun. Aya dasi. Aha, ni minɛ. Nɛrɛkɛ a pano nanga pano fana ta ka di ma. N bɛ pano bɔ ka di ma. Wala Morikɛ. A pano filɛ nin. Voilà. Ciao, i y'an janfa ha. Nka merci. Merci ka bɛn. Voilà. Cherifla filɛbaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Ni ye an ka tako filanan kɛnɛ ye. Yala kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yala kɔnɔ an b'o jaabi dili kɛnɛ kan. Bita in kun ye surprise n'a m'a fɔ a ma balina ye i n'a fɔ cunkan bɛ cogo min na n badenw. An ye bita in kɛ diinɛ kɛrɛnkɛrɛnyana an ka kiraba Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye. Ale dɔnni a n'a ka denbaya dɔnni an ye bita in sigi o sen kan. Hakɛto ani yafa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw k'a faamu a dabɔli tɛ ka mɔgɔw malo lalala a dabɔli de ka se k'an ka kira dɔn. Maa caman b'a fɔ micro la k'ale t'a dɔn k'a sɔrɔ o b'a dɔn. A dabɔ kun ye e min sigi bɛ so n'i bɛ ka télé filɛ a dabɔ kun ye k'e de kalan. A dabɔ kun ye fana k'i ka kira ɲini k'a dɔn i k'a ka denbaya ɲini k'a dɔn i k'a ka ɲɛnamaya kɛcogo ɲini k'a dɔn i k'a ladege. A dabɔ kun ye o de ye an b'o yafa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini filɛbaw fɛ ani maa minnu bɛ se an b'o yafa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini olu fɛ n badenw. N badenw ɲininkali kun ye ɲininkali damadɔni an y'a fɔ aw ye an kun bɛ hôtesse ka dɛmɛ na bada hôtesse Ousmane Traoré Sisa Wane. Ousmane Traoré Sisa Wane ale min ye mɔnɛ bɔ an na courant minɛnw ni a batterie minɛnw na n badenw. Électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen k'i b'a dɔn courant minɛnw na a bɛɛ batterie man bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ yen. An kun bɛ clim courant man de dɔn nka an kun t'a dɔn ko batterie bɛ clim na fiyewu. Clim courant man bɛ Ousmane Traoré fɛ hôtesse a batterie man fana bɛ yen. Frigo courant man bɛ a batterie man fana bɛ yen. Télévision courant man bɛ a batterie man fana bɛ yen. Fo ka taa se ventilateur ma c'est à dire i mago bɛ fɛn o fɛn na courant minɛn na ka na batterie man kɔni ɲini nin bɛɛ bɛ Ousmane Traoré hôtesse fɛ yen. A ka ampoule chargeable bɛ yen ampoule minnu n'a tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da u yelen ka bon u si ka ca ampoule minnu hali ni courant tigɛla u yelen bɛ to i ka so n badenw. Ousmane Traoré Sisa Wane a ka minɛn minnu bɛ yen n'an da tɛ ka s'u ma o de ka ca an da bɛ ka se min ma nka n'i b'a fɛ ka n'i ɲɛ da butigi ninnu kan butigi fɔlɔ kɔntɔrɔ ni sanɛ sira kelen minɛ ka na n'i tɛmɛna Mali buru ka tɛmɛ pharmacie la i bɛ hôtesse ka butigi belebeleba sɔrɔ i kini bolo fɛ alima min bɛ yen n'i donna yen i ye ko ye fɔ ko ban n'i tɛmɛna yen badenw na hôtesse ka butigi belebeleba fila an ka imamba ka kare kɔnɔ imam Bala Kale butigi belebeleba fila bɛ yen a douaniw bɛ yen n'i donna yen badenw i b'i wasa sɔrɔ yen hôtesse Ousmane Traoré Sisa Wane a yɛrɛ bɛ butigi belebeleba min na o bɛ immeuble Tourela la kana maa ɲini ka ko plaque lajɛ i b'a sɛbɛn ni hôtesse do carré kɔnɔ i bɛ sin ka fɔlɔ butigi belebeleba min na électronique minɛnw ni courant batterie minɛnw na o de ye hôtesse ka yɔrɔ ye n badenw na ye ko bi fɔ ko ban an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu diya ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'o tɔ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an da sama an ka sponsor tɔw ma te Zaharaw bɛ yen café Niger bɛ yen Jidakan bɛ yen n'u bɛɛ an ka sponsor tɔw ye an bɛ foli di nin bɛɛ lajɛlen ma n badenw ɲininkali kun ye ɲininkali fila ye koyi ɲininkali fɔlɔ an ko kiradenw ye joli ye dɔw ko 13 dɔw ko 23 dɔw ko 9 ça veut dire a ka ca quoi kiradenw ye joli o kɔni o jaabila an ka émission laban de la an ye lampadaire marqué hôtesse la fitini an y'o d'a ma lampadaire la fitini d'a ma a yelen ka bɔ a si ka ja an y'o d'a ma a n'a pano bɛɛ ɲininkali filanan an ko tuma jumɛn na fali kasikan o bɛ seli tiɲɛ kiradenw ye hakɛ min filɛbaw aw k'o ɲini k'o dɔn u tɔgɔw ye tɔgɔ minnu ye n b'a ɲini aw fɛ a bɛɛ k'a ɲini k'u tɔgɔw ɲini k'u dɔn o kɔfɛ an da bɛna don kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ dɔɔni dɔɔni o question de bɛ sen na ala ka jɛ karamɔgɔ fana ni ce ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci